ko ɲininkali mun bɛ o kuma kɔnɔ ko o de ye k'a fɔ ko ɲɛnamaya in na ko dɔ bɛ juguman kɛla i n'a fɔ min mɔgɔw binna dɔ kan ka a tigi ni toro a la ko yali ko o ka sara ye jumɛn de ye ko ka o ɲininkali kɛ ka sɛmɛ an karamɔgɔw la ko an mago bɛ o jaabi la. Hotef. Karamɔgɔ Ibrahima Jara an bɛ fɔ daba fasafasi karamɔgɔw an kalan ni ɲɔgɔn an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen kuma kelen damaga kelen fama kelen jo kelen sira kelen so kelen nkaya joli nkaya saba ka kelen di sama ka kelen di duguma ka kelen di an bɛɛ ma sɔrɔ min jasatɔ ma olu ka minɛ dɔw la k'o lase o seyɔrɔ la ɲanfɛn jugu ɲanfɛn ɲuman den bɛ ye a fa nɔrɔ fa bɛ fana y'a fa nɔrɔ siga tɛ min na an bɛ an bɛnba mɔlɔmaw nɔ la an bɛnba siniyɛlaw an bɛnba mun kɔ ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman tɔ an bɛnba mun kɔ ko mɔgɔya ye dafa ɲɔgɔnya de an bɛnba mun ko i bɛ wa mɔgɔ wɛrɛ bɛ an bɛnba mun ye sunkun tirini ka danbaga ɲini ka don sunkun kɔnɔ ka danbaga bankunɲɔgɔnya sunkun kɔnɔ an bɛ o bɛnbaw de nɔ la an bɛnba mun ye sɛnɛkuya sinfonya ka taramaɲɔgɔnya sinfonya ka tolonkɛɲɔgɔnya sinfonya an bɛ o bɛnbaw de nɔ la karamɔgɔ k'i fɔ k'i a fɔ ko i ka lamɛn i ka ɲininkali an y'a mɛn wa sira foyi t'a ma o ɲininkali ka ɲi kosɛbɛ wa mɔgɔ kan ka ɲininkali kɛ a b'a kun bɔ karamɔgɔ k'a fɔ ko nin kana kɛ ni nin kɛra an bɛ nin de kɛ o fɔ de ma ko loi i b'a ye o ko mun bɛ ka kɛ aw ti ka a kɛ fɛn na dɛ aw ɲɛ tɛ fɛn min na dɛ ayi o ko mun yɛrɛ kɛra dɛ aw filɛ ka walanda bɔ fɛn mun kɔnɔ dɛ o kɛra aw ɲɛna de aw bɛ sunkun min kɔnɔ o kɛra o sunkun kɔnɔ fɛn dɔ de la walima a kɛra aw yɛrɛ de la walima aw yɛrɛ dɔ de y'a kɛ dɔ la i b'a ye a ma kɛ danbaga yɛrɛ la fiyewu ayi bawo aw ɲɛ ti danbaga yɛrɛ la wa an tɛna segin danbaga ko walanda kan yan bi hali n'a sɔrɔ tun bɛ fɛ ka daminɛ mɛ o laseli kɛra ka caya an bɛɛ ka danbaga ko an ye laseli k'aw kan ka caya aw b'a ye de o ko min kɛra tan a kɛra aw yɛrɛ de la aw yɛrɛ dɔ de y'a kɛ dɔ la walima a kɛra aw yɛrɛ de ɲɛna donc o b'a yira ko aw yɛrɛ de bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn na aw yɛrɛ de bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn ye aw yɛrɛ de bɛ se ka kɛ ɲɛnamaya la aw de bɛ se ka kɛ ɲɛnamaya ye aw de bɛ se ka kɛ sunkun ye aw de bɛ se ka kɛ sunkun na wa aw de y'a kɛ sunkun na aw de y'a kɛ ɲɛnamaya ye aw de y'a kɛ ɲɛnamaya la nka danbaga yɛrɛ don ayi aw se ka foyi k'a la bawo ko kɛra nin ye aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛɛ kɛra aw de la aw de y'a kɛ dɔw la donc aw bɛ fɛɛrɛ mun na da o la sa aw fɛɛrɛw de bɛ wele ko kurundu o ko mun kɛra tan a ma kɛ yɔrɔ wɛrɛ dɛ a kɛra yan de a kɛra dugumakolo in sanfɛ yan de wa a kɛra aw yɛrɛ de fana ɲɛla a kɛra aw de bolo donc ni mɔgɔ k'i ma ko yɔrɔ wɛrɛ kuma bɛ fɔ la fɔlɔ depuis ye o tigi bɔra logique kɔnɔ bawo ko ma kɛ yɔrɔ wɛrɛ la fɔlɔ a kɛra aw de ka sigi la yan hotep karamɔgɔ Jara ka f'i ye fɔlɔ ko an bɛnbaw olu y'u yɛrɛ sɔrɔ diɲɛ nin kɔnɔ yan olu ye danbaga yɛrɛ ɲini hakili de ka sebagaya kɔnɔ ka danbaga dɔn ka danbaga bankunɲɔgɔnya hakili ka sebagaya kɔnɔ san caman tirini kɔfɛ karamɔgɔ nka olu y'a ye de hakili ka sebagaya o kɔnɔ mɔgɔya sigilen bɛ ɲami mɔgɔ ye fɛn de ye fɛn min bɛ balo kuru ni kuru mɔgɔ ale ye fɛn kurulaka de ye ko l'homme est par nature est grégaire mɔgɔ bɛ balo kuru ni kuru de mɔgɔ bɛ balo kuru ni kuru n'o kɛra hakili ka sebagaya kɔnɔ kurundu bɛ ko bɛɛ la
o kɔrɔ de ko mɔgɔya tɛ se ka taa ni kurundu tɛ an bɛnbaw y'u dogo don fɛn fɔlɔ min na o de ye ka kurundu lada kurundu min n'a fɔ ma ko loi wala sariya k'o bila sen kan ka mɔgɔya sinfɔnya ni o ye mɔgɔya a tɛ se ka ɲɛ cogoya si ni kurundu tɛ ka yirila fana ko kurundu tuma dɔ la ale yɛrɛ de bɛ a yɛrɛ sɛnsɛnɛya mirindi kan kurundu de ale yɛrɛ de bɛ a yɛrɛ sɛnsɛnɛya mirindi kan o lamala ni an ye mɔgɔ 10 sɔrɔ yɔrɔ dɔ la an ye mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna sɔrɔ dugunin dɔ la o dugu kɔnɔ an mɔgɔ 10 de bɛ o dugu in na an b'an ka ɲɛnamaya daminɛ o dugu la ye sɔɔni i b'a ye ko dɔ bɛ kɛ anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o ko o bɛ kɛ dɔ la walima dɔ b'o kɛ dɔ la an bɛ o ta an b'o ta cogo di an b'o to an hakili la o bɛ to bɛɛ hakili la bawo ko dɔ de kɛra a kɛra aw de la walima a kɛra aw de fɛ o tɛmɛnen kɔ sɔɔni o ko wɛrɛ bɛ kɛ aw ka sigi kɔnɔ a bɛ kɛ dɔ la wala a bɛ kɛ dɔ la a bɛ kɛ dɔ ye walima dɔ b'a kɛ dɔ la sɔɔni aw b'o fana ta ko fara aw ka kurundu kan aw b'o fana ta ko fara aw ka kodɔntaw kan karamɔgɔ o ko mun bɛ to ka kɛ o ye kurundu de kɛtɔ ye k'a yɛrɛ sɛnsɛnɛ aw kan kunu lamala dɔ taara dabali kɛ dɔ ka kɔlɔn kɔnɔ sini dɔ taara misiw bila dɔ ka foro la sinikɛnɛ dɔ taara dɔ sigilen sɔrɔ k'o bugɔ k'o jogin o ko dando min kɛra sigida la lamala o kɛra aw ɲɛna o kɛra aw yɛrɛ de fɛ aw yɛrɛ de y'o kɛ ɲɔgɔn na o fɛn mun kɛra nin ye olu ye walandaw de ye aw de b'aw sigi sa k'a lajɛ nin kɛra o don nin kɛra aw bɛna ɲini sa ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan k'aw sigi ka mun de kɛ ka kuma bawo fɛn dɔ kɛra fɛn min aw y'a ye ni aw sigira tan n'aw continuera tan k'a sɔrɔ aw ma solution ɲini nin na a ti ɲɛ fiyewu aw bɛ mun de kɛ sisan aw bɛ bɛn fɛn dɔ de kan k'a fɔ ko nin kana kɛ nin kana kɛ an ka sigi la nin kana kɛ an ka sigi la ni nin kɛra an ka sigi la an bɛ nin de kɛ ni mɔgɔ min ye nin kɛ an bɛ nin de k'i la wa ni nin ko in kɛra an bɛ nin ko ɲɛɲini tan de an bɛ nin ko ɲɛbɔ tan de o de ye kurundu ye a bɛ fɔ o de ma ko loi i b'a ye o ko mun kɛra dɛ a kɛra aw de la aw dɔ de y'a kɛ dɔ la walima a kɛra aw ɲɛna de ko dɔ de kɛra aw ɲɛna walima a kɛra aw dɔ la walima aw dɔ y'a kɛ dɔ la o ko min yɛrɛ o ye dɛ o yɛrɛ de ye kurundu yɛrɛ de fɛn ye k'ale yɛrɛ yira aw la aw ka k'ale kɛ kurundu yɛrɛ de bɛ a yɛrɛ sɛnsɛnɛ aw kan maintenant ko aw ka ale kɛ aw yɛrɛ de bɛna ye sisan anw tɛ se ka to yan f'an ka kurundu bila kurundu yɛrɛ y'a yɛrɛ sɛnsɛnɛya de la aw b'o kurundu de la dansa aw kɛlen kɔfɛ ka walanda sɔrɔ o ko ninnu kɔnɔ k'a fɔ ko nin kana kɛ nin kana kɛ nin kana kɛ mɛna karamɔgɔ Jara aw mun y'a kɛ ɲɔgɔn na a kɛra aw mun na dɛ o ma kɛ yɔrɔ wɛrɛ la a kɛra yan de jango lahara ko kuma e yɛrɛ bɛ i b'o kalama cogoya min na jango danbaga ko kuma yɔrɔ lahara ko kuma in an tɛ o yɛrɛ kɔrɔ dɔn anw t'a dɔn o kɔrɔ min yɛrɛ b'o la laɲini min bɛ lahara ko kuma in na u bolo anw yɛrɛ t'a dɔn wala a kɛra yan de aw de y'a kɛ ɲɔgɔn na yan aw de bɛ kurunduw ladasa o kow kɛli bali wa n'a kɛra a bɛ ladan cogoya min na fana o fana sinfonya
ya isa aw de bi sa ke nyona wa aw de ya ke nyona fana wa ke nyona ya ne fana wadama ko kumate aw nyeto la aw bulote ma wala aw to kasamme o aw kloto mangame wa nga aw de bi se ka ke sunkuna fa aw re sunkun fanure o sunkun o de damaga bolo noy wala o de damaga noy e ba nyaay tuamina o kurundu folo e munde o kurundu folo e munde o de ka fendo keli bali o nin kana ke o be wele kurundu o nga be soro munde fe o be soro la kolokolo le fe na fo ko éducation mo la kolokolo nya ho mo la koronya ani mo la kolokolo nya mo éducation nya ani mo former nya o prévention abu mo ko kana ko in kana ke o be dépend mo yere la mo chogo de la folo mo yere be la mo chogo di ani mo be mara chogo di ani mo be la ko chogo di no information yi do lambe ma u do ba fen folo mina folo o de mo yere la kokoli mo yere la kolokoli o de o demseni bo kene be ni ya mo kabla to mi abe jate o korne ko debi demseni en fe folo ho abe la koloni kurundu yere de abe la koloni kurundu yere de a kurundu folo de munde o de kayira denna kananike ni mekila o depuis ni askitini ko demseni bo gane de ko na ni ya mo ka bla chomina abe ja o chwala o ambe mawe mundeke o de o kala ko goli o kalfa de bedo mirindi bela jere ne be awasado o de la kolokoli la o ka jogo bere don dena o jogo bere wode o tumadola o yere de o ka den kara kurlu mabunyeli la akana ninke o fogata foko akuma kudula o kabo ko kala madoni o bawo o akunte balikaye o yoro kuma damle la jafi ne ngambe mawye hakili kicetigude o li nyini de ke sunkun kono hakili ka sebara kono o halika dani mari dok o hakili ka o sebara o kele o kono o lui mécanisme do de la da o ni jugo doni bela jeli ko fe ni étape jami mu be ko fe yoro na fini mo dembe teme o étape mu fi aka ta ko jugu o ni étape ban mu be ko fe o son konte balika ke mola o sisa hakili ka sebra kaman kono o klara ka fuka ma ban o ye joko sinfonya we anga boliko ye o joko de o boliko de olu bumbunen be moya yere kurundu mun yere wile sensori ya mirindi kande olu bumbunen be o waliyali de kan o so kurundu appliquer de kan goya walima ja o boliko ni o como o joko o sisan olu de mécanisme de olu de institution mun ni olu de bena appliquer dans le cas échéant ni son korontigi bora mirindi kono ni teme nyamese i teme ko fe ni étape bela ni son korontigi min bora way ka dala ko hakili ka sebra kero e joni bolimu lada e kamo itita ko da fiu o oluti deseyla lamala ni mogo do yidugo kata dabari ke doga koron kono o abe fo o sika foitama o ko karsa ede dabari ke mogo koron kono
hakili ka sebaya kɔnɔ boli walima dugu forobajo a bɛ taa don a la i kana ni a ye walima i k'i yɛrɛ yira sariya ka bɔ i la wala a ka taa don forobajo la e de b'a lajɛ sa forobajo e kɔni b'a dɔn o kɔni ti mɔgɔ to e ka n'i yɛrɛ yira walima a ka taa don forobajo la siga foyi tama a bɛ n'i yɛrɛ yira o tɛmɛnen ko ni dɔ ye dɔ ka fɛn suɲɛ i bɛ na ni fɛn ye soit diya ye bolo ma walima goya ye bolo ma n'i mana n'a ye n'o fana taara don jɔ la i bɛ na n'a ye bawo karamɔgɔ Jara ni den tora a yɛrɛ ma walima n'a fɔra ko den mɔyi fa a n'a mɔyi ba dɔrɔn de bɛ ala kolokolo a ye dike kɔni i b'a ye den bɛ min bɛ se ka la kolokolo o cogoya la a ma nɔgɔ bawo fa ni ba t'a ɲɛkɔrɔ yɔrɔ bɛɛ olu t'a ɲɛkɔrɔ tuma bɛɛ u t'a ɲɛkɔrɔ yɔrɔ bɛɛ mais ni den min la kolokololi kalifara mirindi bɛɛ la i b'a ye o den b'a ye dugu bɛɛ a fa ye dugu bɛɛ y'a ba ye n'a ye ko kolon kɛ yɔrɔ yɔrɔ i b'a ye a bɛ bilasira o yɔrɔnin bɛɛ fɛ donc anw fɛ yen mara tun bɛ kɛ o cogoya la mɔgɔw tun bɛ kumakuru étape fo ka taa se bolokoliw ma o bolokoliw fana lakɔgɔliw de bɛ olu kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko formation walandaw de bɛ di i ma ye i bɛ kalan mɔgɔya kurunduw de la yen nɔ o la o bolokolisow la yen i bɛ bɔ yen i bɛ na to cɛya hukumu kɔnɔ o cɛya hukumu lakɔgɔliw de bɛ daminɛ i kun sa ni kɔmɔkow ni ndɔmɔkow bɛ ka kuma i fɛ yan Manden yan fɔlɔ walasa i k'a ɲɛ ye komi an bɛ Mandenka de o lakɔgɔliw olu bɛɛ lajɛlen de ye ka mɔgɔya jogo don ka mɔgɔw sɔnkuru bɛ kɛlɛ cogoya min na ka bɔ mɔgɔya la ka mɔgɔya sɔnkuruya kɛlɛ ka mɔgɔya jogo don o la e bɛ kɔrɔbaya yɔrɔ yɔrɔ ka se muso furu ma i b'a sɔrɔ e ye kurundu caman dɔn i ye mɔgɔya ɲɛko caman dɔn i ye mɔgɔya cɛko caman dɔn i bɛna furu kɛ komi i yɛrɛ b'a kalama cogoya min na kɔmɔko walanda o ka ca kosɛbɛ o ye kalanboloba de ye i bɛ se k'i si bɛɛ k'o kalan na donc anw fɛ yan fɔlɔ baara yɛrɛ fanba yɛrɛ min ye o de ye ka mɔgɔ yɛrɛ jogo dɔn o la i b'a ye jogo korontigi sɔn korontigi sɔn korontigi an ka société kɔnɔ fɔlɔ a ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ bawo i bɛ tɛmɛ étape mun fɛ fo ka taa se i kunmakuruli ma fo ka taa se i ka muso furu ma o étape ka ca kosɛbɛ wa étape a ɲɛ ka misɛn kosɛbɛ donc mɔgɔ min bɛ kɛ sɔn korontigi ye o la walima mɔgɔ min bɛ kɛ sɔntigi ye o la a yeli ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ o de la sɔntigi wala jogo sɔn korontigi anw ka société la a tun yeli ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ nka a kun tɛ bali ka ye mais a yeli ka gɛlɛn bawo e bɛ tɛmɛ nin tɛmɛ i bɛ tɛntɛn tɛmɛ caman de la depuis n y'a f'i ɲɛna cogo depuis fitininini fo ka taa se i ka muso furu ma tɛmɛ caman de b'i tɛntɛn o tɛntɛnni o bɛɛ kɔfɛ mɔgɔ sɔntigi min tun bɛ bɔ a la ko karisa de ye mɔgɔ sɔnjugutigi ye o tun yeli ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ karamɔgɔ o tun yeli ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ nka a kun tɛ bali ka ye a kun tɛ bali ka ye mɛna n'o fana taara don jo la i bɛ na n'a ye yɔrɔ joko kuma kɔni an y'o fɔ yan ka caya jo ni boli olu y'an bɛnbaw ka bololafɛn dilannenw de ye olu yɛrɛ de u sigi k'o dilan hakili ka sebaaya kɔnɔ yɔrɔ n y'a f'i ɲɛna ko mécanisme de don u ka baarakɛminɛnw de don olu ka institution de don olu de y'a dilan hakili ka sebaaya kɔnɔ n bɛ a fɔ yan ka pɛrɛpɛrɛ latigɛ olu tile kelen m'a fɔ mɔgɔ si ye k'u ka jɔ walima u ka boli de u ka danbagama ye olu yɛrɛ ka bololaminɛnw de don u ka baarakɛminɛnw de don olu de y'a dilan fɔ cogoya dɔ la o y'u ka caméra de surveillance de ye
bi e b'a faamu cogoya min na ka kojugukɛla ko la tɔn a la o y'o dilan hakili ka sebagaya de kɔnɔ hakili ka sebaga kelen o kɔnɔ mɔgɔw tun bɛ fɛn k'u ka fɛn na i tɛ se ka a ka fɛn suɲɛ n'i ko k'i b'a ta i tɛ se ka bouger a tigi bɛ taama ka ni jɔyɔrɔ sɔrɔ wala n'i y'a ta e yɛrɛ bɛ tila ka taama ka na n'a ye n'a ye fɛn dɔ kɛ o hakili ka sebaga kelen o kɔnɔ walimuso tun tɛ se ka ɲini yan wa hali npogotigini tun tɛ se ka ɲini ka kun kɛ jogodɔnni ye walima ka kun kɛ an bɛnbaw ka loni min tun bɛ u la hakili ka sebagaya kɔnɔ o tafo gansan bɛ sigi musomanin cɛ la cɛ o cɛ n'i ko k'i bɛ s'a ma i tɛ se ka baara kɛ hakili ka sebagaya kɔnɔ o tɛmɛnen ko muso furulen a kun tɛ sigi la ka se o fana ma bawo hakili ka sebagaya kɔnɔ ko la tolen kun don o ko bɛɛ lajɛlen na jogoyali sira fɛ bawo a dɔnnen don ko n'i ye mɔgɔ muso ɲini n'i faden muso ɲini e tɛ kun i faden na tuguni o ye jogodɔnni sira ye ni a bɔra ye diyagoya bolo ma fana n'i ye walimuso ɲini cɛw bɛ yen n'i sera olu muso ma siga foyi t'a ma an ka maakɔrɔw ka hakɛ to i ka cɛya tɛ baara kɛ tuguni f'i ka na a tigi ka bolo lasegin donc anw y'a ye de ko anw de bɛ se ka ko kɛ ɲɔgɔn na wa anw de bɛ ka kɛ ɲɔgɔn na wa anw de kan k'a kɛli bali ɲɔgɔn na wa ni anw de y'a kɛ ɲɔgɔn na anw de fana kan k'a nɔrɔ bɛɛ a kɛra yan de anw de y'a kɛ ɲɔgɔn na wa ni a kɛra fana a nɔ labɛnbaga tɛ mɔgɔ wɛrɛ de anw de fana b'a nɔ labɛn wa ni nin fɛn o fɛn fana kelen n'a kɛra mɔgɔ min bolo dun wa a nɔ fana bɛ labɛn yan de a nɔ labɛn cogo sa o de bɛ dépend sigiyɔrɔw cogoyaw ma lamala dugu dɔw la ni mɔgɔ ye sonyɛni kɛ min bɛ da i kan o bɛ dépend dugutigi ye sariya min lasigi k'o de bɛ da i kan bawo i bɛ minɛ jagoya de don sariya min sigilen don ko ni mɔgɔ ye sonyɛni kɛ o bɛ da i kan ka bɛn dugu sariyaw bɔli ɲɔgɔn ma dugu bɛ yen n'i ma muso furu n'i ye walimuso ɲini walima n'i ye kolankolon dɔ kɛ hali sini an yɛrɛ bɛ o dugu dɔw Mali la yen nɔ i bɛ taa dugutigi bolo la u bɛ sigi k'i gosi f'i yɛrɛ bɛ sɔn hali n'i ye cɛkɔrɔba de ye kokolon bɛ yen bi hali bi Manden duguw la a bɛ yen kokolon bɛ kokolon na n'i y'a kɛ i n'i ka cɛkɔrɔbaya bɛɛ i kɔrɔlaka mun bɛ yen u bɛ sigi k'i da k'i gosi fo k'i magaya o bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna hali bi o dugu bɛ an ka Manden jamanaw kɔnɔ karamɔgɔ bɛ na karamɔgɔ Jara o b'a yira ko an bɛnbaw ye u seko bɛɛ de kɛ ka mɔgɔ jogo don u k'u seko bɛɛ fana kɛ sonkorontigi o sonkorontigi ni e b'i ka sonkoronya la i tɛ to yen fiyewu i bɛ minɛ wa ko bɛ la tɔn i la o ye sonkoronya min kɛ a ko bɛ la tɔn i la a ma kɛ yɔrɔ wɛrɛ la da kɛra yan a bɛ la tɔn i la sira bɛɛ kan dɔnni min bɛ u la u y'o labaara u y'o sinfonya ka nin ko ninnu kɛli bali wa n'a kɛra fana a bɛ juger a tɛ to i la a kɛra yan de an bɛnbaw ye o de lada ɲɛnamaya kɔnɔ yan anw de bɛ se ka ɲɔgɔn musow ɲini anw de bɛ se ka ɲɔgɔn ka nafolow suɲɛ anw de bɛ se ka kojugu kɛ ɲɔgɔn na an tɛ se ka kɛ damaga la an tɛ se ka kɛ foyi la anw de b'a kɛ ɲɔgɔn na wa anw de fana b'a lada n'aw tɛmɛnen ko ɲɛfɔli laban n bɛna min k'i ye an bɛnbaw kun sigilen bɛ Mariko Solomɛdɔya min kan a bɛ fɔ o de ma ko Solomɛdɔya n'a bɛ fɔ o ma ko spiritualité olu ka o Solomɛdɔya o de ye n'i ka taga ni ka segin ye ani n'i ka jansali Solomi ka taga ni ka segin ani Solomi ka jansali o de la an b'a fɔ ko an bɛnbaw ko ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to Solomɛdɔya yɛrɛ sigilen bɛ o de kan fɔlɔ yɔrɔ n y'a f'i ɲɛna n ko an bɛnbaw kun sigilen bɛ Solomɛdɔya n'o ye Mariko weleweleli min kan o de ye Solomɛdɔya ye n'a fɔ o ma ko spiritualité o ye spiritualité o de ye sunkun tilinilen kɔfɛ o kɔfili de ka Mariko dɔnkunɲɔgɔnya min sinfonya o de bɛ wele ko Solomɛdɔya o sigilen bɛ ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to ka ɲuman kɛ jɔn na danni ye ɲɛnamaya ye ka juguman to jɔn na danni ye ɲɛnamaya ye sunkun ye
o ka ɲuman fɔ jɔn ye i mɔgɔ ɲɔgɔnw ye o danni ye ɲɛnamaya ye sunkun ye olu ko sigilen bɛ ni ka taga ni ka segin de kan o ko ni o ni a bɛ soma yɛlɛma wala a bɛ saya o soma yɛlɛmali o farikolo min filɛ nin ye farikolo min filɛ nin ye ale ye ni ka so de ye tumana min na ni a bɛ nin jɛ nin kɔnɔ yan ale ye ni ka so de ye ni a ka lonkela n'a ka mission banna a bɛ bɔ wa n'a bɔra ni farikolo dɛsɛra kɔrɔ a bɛ bɔ ni a bɔra a bɛ taa a bɛ na ni ka taga ni ka segin olu dalen b'o la ni bɛ se ka taa ni ka segin caman de kɛ ni ka jansali o de ye mun de ye ni min ye ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to ni o ni ka mission dafara o ni de bɛ jansa ka jansa cogo di olu y'a ye de ko ni yɛrɛ min bɛ bɔ mɔgɔ la wala min bɛ mɔgɔ la o ko yɛrɛ ye danbaga fan dɔ de ye ko o bɔra danbaga yɛrɛ de la olu ye danbaga bila yɔrɔ min o de ye masa ba ye masa Senkola ka kɛ komi anw yɛrɛ mɔgɔw anw niw min bɛ anw na o bɔra ale de la wa ni foyi tɛ se ka bankun ale la tuguni ka sɔrɔ o ni ma saniya o ni foyi tɛ se ka taa a bɔyɔrɔ la sɔrɔ n'o ye dabagama yɛrɛ ye ka sɔrɔ o ni o ma saniya ni ka saniyali o de ye fo ni yɛrɛ de ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to wa ni ma ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to ni bɛ to taga ni ka segin de la fo ka taa fɔ ko ni jansara fo ka taa fɔ ko ala saniyara n'a saniyara a bɛ a bɔyɔrɔ la sɔrɔ o de bɛ kɛ solomi jansataw ye an bɛ to k'a fɔ de ma ko bɛnba solomi jansataw k'an bɛ tɛmɛ olu de fɛ ka damaga la sɔrɔ bawo olu ye u bɔyɔrɔ la sɔrɔ u tun bɛ yan olu y'u bɔyɔrɔ la sɔrɔ donc bilaɲɔgɔnma min bɛ anw ni damaga ni ɲɔgɔn cɛ o de ye olu ye anw bɛ tɛmɛ olu de fɛ sa ka damaga la sɔrɔ o de ye bɛnba solomi jansataw ye ni min ma ɲuman kɛ dun ni bɛ to taga ni ka segin la fo siɲɛ caman karamɔgɔ ni bɛ se ka to taga ni ka segin la o cogoya la fo siɲɛ caman dɔw ko siɲɛ 7 siɲɛ 17 fo siɲɛ 70 solomidiya kama yɛrɛ kɔnɔ dɔw yɛrɛ ko ni yɛrɛ bɛ se hali ka siɲɛ 5000 kɛ taa ni ka segin la kɔni fo siɲɛ 5000 ni bɛ se k'o kɛ taa ni ka segin la nka ni kɔni fa ka saniya de fa ka saniya n'a ma saniya a t'a bɔ yɔrɔ la sɔrɔ fiyewu o de la o kɔrɔ de ko ɲumankɛla ɲuman a bɛ segin a kɛbaga de ma juguman a bɛ segin a kɛbaga de ma ni min jansara ka bankun a dɔnbagama la n'o ye min yɛrɛ bɔyɔrɔ ye sɔrɔ min yɛrɛ bɔyɔrɔ ye anw bɛnbaw ka yecogo la o de ye ni kunna yerennen o de ye ni kunkɔrɔtalen ni diɲɛ min bɛ yen ni jinɛmɔgɔw b'a fɔ ko arijinɛ walima ko nago musow ni denw ni dulɔw an kɔni ta anw ka arijinɛ ye damaga yɛrɛ de ye fɔ cogoya dɔ la e b'a faamu cogoya min na o ye ni min gbankunna damaga la ni yɔrɔ duman bɛ yen ka tɛmɛ yen kan ne ma da la minnu b'a fɔ ko i bɛ taa don arijinɛ kɔnɔ muso 70 nɔnɔ kɛnɛ olu tɛ ni ko yɛrɛ kalama bawo farikolo de mago bɛ o fɛnw na solomi mago foyi tɛ o la solomi mago foyi tɛ muso ɲuman den ɲuman na solomi tɛ o dɔn yɛrɛ farikolo de besoin ye dulo duman musow ani di solomi minnu bɔra farikolo kɔnɔ kaban nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen farikolo ka fɛn damutakow de ye solomi minnu bɔra farikolo kan kaban ni e ko k'e bɛna to o bila yɔrɔ dɔ la ko muso ɲumanw ni den ɲuman bɛ yen solomi t'o dɔn tuguni yɛrɛ karamɔgɔ an bɛnbaw ka ɲɛfɔli cogo kɔnɔ
hakilla ni bi gamene bo o ibeni mine folo komi kuma beto fo ñogon fe o halbi o ni ma ci ka min famu ni kono o ibe ñini nga tuguni mbe kene kono bawo ni ñogona ñini galu o mago be ñefol la kosobe o bawo o ante fe mo sikata o fendo fo ñefo yoro la kata bi frega do kono o komi awira ba kalama tuamina o mo mumbe ambal ba mumbe ñogona dongodo o chamambe o o mago be anga kuma woni do do la dro ku dlo la ho o la ni ñogona ñini ngali su kera ana dro ambe fremene folo o ka ñini ku jabi wala sa o ankeme tu kana tabbi o ñefolu cogo do kono yoro do la anga tabbi anjugu bolo anjugu te sanga bi uma anga wala ndaw ñaye walma o ma nga hakil law ñaye ho ambe aw fo kramo jara o me kuma joyan folo o ngambe lamella de o sa ni ye lamelike o nima mi famu halbi ga ñalike on don tay mi aka mbo fiena wala il faut lendo wala mo mba fiena ko nafolo damati nafolo redo ke doga nafolo chwe kimno ke chokodi ko damaga reti nafolo redo salagi jogo de doga nafolo chwe damaga nature da damaga ti nafolo do awnde nafolo dankunya duma ko sanfe ka ke femo lo mai awnde nafolo dankunya awnde feno dankunya ko ke nafolo bagan awnde bagaw mine ko lu kolo ko bagaw mine ko kolo ko domestiquer bawni sagawni misiw be ko fonde olu be somaju de ande olu mine ko la somoya ka sinsanjo ko bla kono ka tla ka valeur do ala ka tla ka wele ko nafolo o kramo awnde warje duguma ko se o ka fendo boye o ka yele ka famo ko warje ka molondi ama ka ken nafolo o awnde nege bo duguma ko koro yang o ka bobo ka yelen ka nege boala ka ma ko la nyala duguma ko kono hakili ka sebra ka man kono dama to do dama mo foito la dama to do hakili ka sebra kono fogata si saruma fogata si jamauma din bela jele hakili ka sebra ka man kono o anyere femu bo duguma ko koro ka valeur di ama o anyere de valeur di ama on le ga tono bo o convention journée do wala machika dama ka foi tola dama ti foi don jaman ko affaire la ati foi do sanu ko affaire la ati foi do ne ko affaire la o ibita ni kuma nde soro samalera mo ka livre kono dabali be ban ebita sanu ko kuma uli fonde soro mabadu ka kurane kono jole bi bolo di dala dama ka bi bita dalu na folo ko kuma la o na folo bi mo ka fe molo mo dorli halla kun kadi mo ko me gabakuru dro gabakuru mi feni duguma tan o an kun mota ko ke fen valeur ma doy o an kun be valeur dama o imay folo an kun ye valeur di kolon le ma folo est ce que valeur be kolon na biwa mais folo valeur kun be kolon na wakati est ce que kolon kun be bolo ay mo de be molo di fema ho kolon kelengele kolon ne ku ye wari wakati dola anga mane jamana were kono oh kolon kun ye nafolo wakati ne ngo convention ne kun ande kun bene ka kolon gese gansan ka ke nafolo o kun nafolo ma fe mbade kolon batigi o kun ye nafolo tigi do ko ko nafolo mo yere de ka fen glane duguma ko safe aw de yiri lese ka yiri do machine ka ke papier ka mako nyala ka kla ka war glala ka 5000 10000 francs 20000 francs sebe aka aw de o dla hakili ka sebra ko ne o do ni mo do bi joyan o ko ye do ga nafolo chwe ye do ga nafolo ta o ni ma keta ni tra dama fe e bo to ko nyefo chuko da ba be nafolo do aw de ya ke nyona ni ne e ka nafolo tayande ne mi ye nafolo dangu ka ke fen valeur maide ad e mi ye nafolo dangu ka ke fen valeur maide o ne de be ni ande bo o noro dla aw de bo dla aw ni nyonche amba dlone aw de ba dla ni nyonche a kera chuwa me da ma dlantandi ambo do ni do muso nyini iye ne muso nyini yene do muso nyini wa aw ya ke yono aw di ba dlanya fana wa amake yoro re fana amake dama ma fana akira yande fana wa be dla yande fana ho wala kawonji kabako dano turamina ogolofe ba afo agolofi nyoye ko na yeni bla membu neke kabako dano onya afo kamoke na
wo an bɛɛ ma o bololankolon kun sigilen tɛ wa kun sigilen bɛ min kan o tiɲɛ de ye koyi o tiɲɛ de ye o tɛ kɔrɔbɔ fiyewu nature yɛrɛ ye loi de ye wa mɔgɔ yɛrɛ ye nature fan dɔ de ye wa mɔgɔ mana fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ o yɔrɔ ka kuru bɔ loi b'a yɛrɛ imposer aw kunna wa aw bɛ loi in bila aw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ loi in sinfɔnya aw b'a matarafa bawo loi yɛrɛ b'a yɛrɛ imposer hali ni an ye son de ye hali mɔgɔ min ka baara ye vagabond de ye karamɔgɔ ci baara foyi tɛ olu la ka taa mɔgɔw faga ka taa mɔgɔw ka fɛnw suɲɛ ka taa mɔgɔw ka butikiw kari u zon groupe koyi u zon mɔgɔ 20 u zon mɔgɔ 30 u ka réseau baara foyi tɛ olu la ni suɲɛni tɛ o suɲɛni o kɔnɔ la u b'u ka kurunu la da o suɲɛni kɔnɔ olu yɛrɛ b'u ka loi la da o bɛnkanni kɔnɔ o loi u bɛ tila k'o loi appliquer sɛnsɛnnenya u sɔn ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kan karamɔgɔ ci ka sɔrɔ baara foyi t'u la koyi ka taa mɔgɔw ka butikiw dakari ka sira tigɛ mɔgɔw ɲɛ sira la ka mɔgɔw ka fɛnw suɲɛ olu min bɛ o suɲɛni na dɛ u sɔn groupe o de u bɛ loi dɔ b'a yɛrɛ imposer u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o loi u bɛ tila k'o loi in bila sen kan u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ olu yɛrɛ bɛ tila k'o loi in appliquer u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ olu yɛrɛ bɛ tila ka o loi in respecter u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ jagoya de y'o ye donc o b'a yira ko mɔgɔya yɛrɛ de ti ɲɛ kurunlu kɔ mɔgɔya tɛ se ka ɲɛ kurunlu kɔ wa mɔgɔya tɛ yɔrɔ si ko kurunlu bɛ taa a tigiw bolo a tɛ bawo mɔgɔ bɛ balo kurukuru de wa n'aw bɛ balo kuru dɔrɔn aw b'a ye kurunlu b'a yɛrɛ imposer aw kunna